بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بدأت بشرف الله جباو بوبدو كرامانتو يالا لك كشنا كنما ناك بارك على كوديننا وكلنا بلا جلما الله كرام ودينغ أني إمام علي دين أني فاطمة زهراء دينغ نو إمام الحسني عليك بانغيني وبيبه سونغالوت لتندورو شوما لا دادو jamiyatu ansar din tondenw u bɛ nin su ɲɛnamaya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen min bɛ sigi sɛri Usman Madan Haidara ka so o kɔkɔrɔma dolen don an ba fɛ tanti Alima Dagamaisa Abdulahi Jabate ka bɔ Bamakɔ ale ye wajulu belebele kɛ ni ka se Mohamed Lamine Thiam ma olu bɛɛ lajɛlen ta in tɛmɛnen kɔfɛ Seyid Sharif Usman Madan Haidara ale nana laseli minnu kɛ an ka jɛ an ka ɲɛmada Sherifkɛ ka laseliw fɛ. Bismillahirrahmanirrahim. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سوينا على فولين كوفي an solile ko ala ka kira baka ni Muhammadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam an solile ko asu dingo sanimanw kan ani an solile ko aka sahaba ɲumanw kan an b'an ka foli ɲɛsin aw silamɛ bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnw ni maakɔrɔbaw minnu se u yɛrɛ se kɛnɛ kan ani dɔrɔrɔ ye minnu bali an ka foli bɛ a bɛɛ ye an ka karamɔgɔw olu tilala u ye su ɲɛnamaya an ye kuma ninnu mɛn an wasara mais anw tɛ yen fiyewu fɛn min kɛra n'o tɛmɛna silamɛya kɔnɔna na sirifiw tɔɲɔli la k'a fɔ an bɛ kɛnɛ sigi k'o lakali maa ye o t'an ka kɛnɛ ye nin ye kɛnɛ de ye an ti min dogo fɔ ala ɲɛkɔrɔ lahara o de ye an bɛ kira n'a somɔgɔw fɛ an b'u defan an ni an ka nafolo an ka dɔnni foyi tɛ se ka min yɛlɛmɛ o y'o ye nin kɛnɛ ninnu kɛnɛ si tɛ sigi silamɛya tɔgɔ la min ka bon nin kɛnɛ ninnu ye a tɛ a tɛ n kɔrɔ ye di nin kɛnɛ in ye kɛnɛ jumɛn ye bonya maseki ala ye ko ani ce a ye an garisɛgɛli min kɛ an ka kira laban na n'a ko an k'a kanu ka k'a fɛ ko ale yɛrɛ bɛ kɛ an fɛ nin ye o kɛnɛ ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ cogo di ka ban a bɔnnaw na bɔnna minnu ma janfa u ma ka sira bila n'o kɛra i ko i bɛ min fɛ a t'i fɛ o kanu min bɛ ala k'i fɛ da la ala yɛrɛ t'i fɛ kabini ala k'an da a ma bɔ ne da a ma bɔ n ka wajulu kɛyɔrɔ la ko n delila k'a fɔ sahaba dɔ bɛɛ ta kuma jugu la anw ka jɔyɔrɔ ye min ye ala ko an ka kira kan qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah nin ye ala ka kuranɛ kumakan de ye ko n'a sɔrɔla a bɛ ne ala fɛ
a y'o min fɔ a da la n'o ye tiɲɛ ye ko tuma na a ye tugu n ka kira yɛrɛ kɔ sa siga t'o la Aïdara nin ye kuranɛ kumakan de ye siga t'a la o tuma na mɔgɔ bɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ cogo di n bɛ segin a kan ka ban a bɔnna na o tɛ kɛ Aïdara tɛ kɛ dɛ jango a yɛrɛ y'a bɔnna minnu jira aw la ko ala ne bɛ ninnu fɛ ala kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min kɛra ninnu fɛ Allahu Akbar Aïdara Allahu Akbar mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye a ti kɛnɛ foyi sigi diinɛ tɔgɔ la min ka bon ala barika dali ye kira nɔgɔyali ye aw ma min ka bon a jirali kira la i denw i bɔnnaw wa anw b'o fɛ siga t'o la Aïdara nin ye Seydina Hussein El Hassan ka bangeni kɛnɛ de ye nin Allahu Akbar siga t'o la El Hassan min bangena kira sallallahu alaihi wasallam a nisɔndiyara a y'a ta ka waati kɛ a bɛ ka fɛn dɔ fɔ daliba masa ye ani den cɛ Allahu Akbar a bangenen siga t'o la o ye min ye ale yɛrɛ de b'o dɔn wallahi a tilala o la a ye den kun di a kunsigi k'a pese basikili la a bɛnna garamu hakɛ min ma warijɛ la a y'o saraka Allahu Akbar Aïdara a ma dan o ma den ka denkundi la a ye saga fila da saga belebele fila k'a kantigɛ a mɔden bangeni na Allahu Akbar Aïdara ka tila k'u yira silamɛw la ninnu bɔra ne na ne bɔra ninnu na ni maa min kɛra ninnu fɛ ala ka kɛ o fɛ n'an y'o kɛnɛ sigi ne hakili la nin ye ala ka kɛnɛ ye siga t'a la Allahu Akbar Aïdara mɛ kira kanuni ye mun ye n y'o fɔ ye siɲɛ caman o wallahi an b'o fɔ maa wɛrɛw de ye u k'o mɛn n'o tɛ n t'o fɔ jamiyat ansarudin islamiya ye siga t'o la la hasha wa kella n t'o fɔ aw ye wallahi ala kanuni de ye a ka kira kanuni de ye a kɔmɔgɔw kira somɔgɔw kanuni de ye kira ko ala ko an ka mun kɛ an k'o kɛ kira ko ala ko an ka mun to yen an k'o to yen o de b'a yira an bɛ kira somɔgɔw fɛ an b'a yɛrɛ fɛ an bɛ ala fɛ siga t'o la Aïdara nin don nga n'an ye ikhtisaru kɛ ko an bɛ kira fɛ kira ko min an sɔnna nga a denw an bɔnnaw a y'olu minnu jira ka kuma caman f'u kan ka tila k'a fɔ ko a bɛ taa ka fɛn fila de to yen Allahu Akbar a fɔra tan ko n'o fɛn fila ma tila an na ko an bɛ taa Kawusara kɔji min Allahu Akbar siga t'o la Aïdara a ko ala ka kuranɛ an n'ale Muhamadu bɔnna siga t'o la ko ninnu fila tɛ fara fiyewu fo Kawusara kɔji min yɔrɔ la Allahu Akbar siga t'o la a ko n b'aw ma silamɛw ni ala ye n bɔnnaw n y'u kalifa a ma wa lahara n bɛ ala ɲininka a y'u minɛ cogo di Allahu Akbar n tɛ hadisa dogolenw ye o mɛ yala est-ce que kira yɛrɛ ka kan k'a bɔnna kalifa anw ma anw minnu ko an ye nafa sɔrɔ a cili la o ka kan ka kalifa anw ma yɛrɛ wa ayi anw ka kan ka kunu de k'a ye an ni n'an bɛɛ y'u ta ye fo ka taa se setigi ma kalifa yɛrɛ t'o la fiyewu jango kalifa fana kɛra kalifa kɛra mun dɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ u ye mun kɛ ɲɔgɔn na u ye mun da ɲɔgɔn kan la o ye kuma wɛrɛ ye ɛ tarikh shahid histoire m'o dogo histoire y'o seereya mɔgɔ min mago b'o la i b'o ɲɛ dɔn mɛ anw ka kɛnɛ t'i sigi o kama anw ka kɛnɛ bɛ sigi k'a yira ala la i ka kira bɔnnaw an b'u fɛ fo k'an sa wa dafɛn tɛ se k'an bɔ a kan dafɛn tɛ se k'an yɛlɛmɛ sabu ala b'a dɔn an t'i to dun gurupu si tɔgɔ la dugukolo kan yan
nin kɛnɛ minnu bɛ sigi i n'a fɔ sini bɔɲɔgɔnko a kɛnɛ min bɛna sigi ne m'a fɔ n y'a fɔ ye siɲɛ caman ne m'a fɔ n ka denbaya si y'a sigi ala tulo b'a la ne ka denbaya yɛrɛw de y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ ko an yɛrɛ bi dɔ ɲini a barika la wa ala tulo b'a la maa kelen t'u la ne bɛ mugan bɔ n kunna ka di min ma la lahara ala b'i ɲininka u yɛrɛ b'a kɛ n'u ka sɔrɔninw de ye f'a ka kɛ u ka lahara bɔda ye o tuma na anw b'a kɛli min kɛ anw b'a bɔ de k'a di ani mɔgɔ min bɛ balo diinɛ tɔgɔ la gurupu dɔ bɛ wari bila ka na d'i ma o n'o cɛ ka jan ɲɔgɔn na mais olu de sigilen tɛ hali sisan dɔ bɛ nɛti ka a hinɛ ye ne minɛ mais n bɛ dugawu k'a ye parce que dɛsɛ de don n'ala y'i dɛsɛ ala y'i bila i ma da ala la i ye fɛn wɛrɛ minɛ i bɛ sa garibuya de la i tɛgɛ jannen fo ka t'i sa a bɛ k'a fɔ ko siya minnu bɛ jamana in kɔnɔ mali kɔnɔ yan siyaya donna yan cogo min na a bɛ k'o ɲɛfɔ netiw kan a yɛrɛ ka fɔ cogow la ani k'u bɛ mɔgɔw denw minɛ k'u bɛ t'u kalan k'u tɛ t'u kalan foyi la siya nin kɔ nin sahaba in kɛ tan nin sahaba in bɔ tan ko mais ko mali siya bɛɛ k'u bɛɛ jigi dalen bɛ maa kelen min kan n'o de bɛ ka siya ta ɲɛfɛ yan ko Sherif Usman Madana Haidara mais a hinɛ ye ne minɛ parce que ni a sera nin ma parce que n'u ye nin fɔ dɔɔnin bɛ d'u ma bon ne bɛ fɛ n ka mɔgɔw de k'o faamu ala ye anw bila yɔrɔ min na o de ye mɔgɔ min ma dɔn olu bɛ balo n'an ye n'i ka journal gɔlala n'i y'a bɔ n'i ye Haidara bɔ i ka journal kan sini a bɛ fo o tuma na e b'a fa neni k'a ba neni o tɛ Haidara tɔɔrɔ mais e kɔni b'i ka du balo Haidara tɔgɔ la alhamdulillah bon ni e ka du bɛ se ka balo ka ban mɔgɔ dɔ nenini na o tigi ka kan ka dugawu de kɛ hali bi ala k'i sɔn ni taabolo min kamana ganna o bɛ Haidara ta kasɛti dɔ b'u bolo ko wahabiyaw ka kasɛti ko Haidara tun bɛ wahabiyaya la tuma min na k'a ye kuma minnu fɔ k'a kasɛtiw filɛ mɔgɔw bɛ girin dɔ di yan joli don u bɛ warini min d'a ma a bɛ taa ka denbaya balo a bɛ taa ka denbaya balo kɛlɛyɔrɔ bɛ min kɛlɛ tɛ nin na Haidara kɛra siya ye siya don mais e b'i yɛrɛ tɔɔrɔ o la mun na ne ye Haidara de ye ne ma k'a ye kaban ne Haidara kɛra e ka kɛlɛ kun ye mun ye kɛlɛ ne bɛ min na e ma ne bila o la ni n donna dɔ wɛrɛ la kɛlɛ de ye mun ye mais fo a k'a faamu ne fɛ mɔgɔw k'a faamu dɔrɔn mɔgɔw bɛ balo n'an ye an fana ka jɛ n'o ye bɛɛ k'i ka denbaya balo ni fa neni bɛ min ta sɔrɔ k'a ka du balo a ka taa dumuni d'a denniw ma ni ba neni bɛ min dɛmɛ k'a ka denbaya balo a y'a to ka taa dumuni d'a denniw ma o bɛɛ ye hɛrɛ de ye ka na an kan o t'an tɔɔrɔ n'i ye muso dɔ den tɔ jɔlen ye dɔ nɔfɛ n'a ba kun y'o ta si kɛ ale kun tɛ bila a nɔfɛ dɛ n'a y'o faamu dɔrɔn kɛlɛ bɛ ban o tuma na n bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn an ka sabali sirifiw kanu an bɛ sa n'o ye an dalen b'a la maa o maa t'u fɛ ala t'i fɛ i kafirila bi sa seli tɛ dɛ misiri ka b'i kan misiri ka b'i kan tuma na a ka nin kɛnɛ ninnu ni ala biya a ka kira biya kɛnɛ jumɛn don kira bɔnnaw ka nisɔndiya yirali ani dugawu kɛli u ye u ka nisɔngoyaw la anw bɛ se k'an nafa ni ala kira ye k'an b'o si fofo an nɔfɛ n'a tɔgɔ ye
ka jalamugubaw meleke n'a tɔgɔ ye ka kɔlɔsi ta n'a tɔgɔ ye kɔngɔ b'o bɔnnaw fa anw ɲɛna ni maa min ko i b'o bɔnnaw defa a bɛ fɔ o ma ko siya i bɛ taa mun fɔ Ala ye i bɛ kulo la misiri min sanfɛ n'i b'i ka saraka sɔrɔ yen jɔn de ko k'a jɔ wa i fa wa Huseni mɔkɛ Hasanu mɔkɛ Fatumatu fa o tuma na munna a tɛ kɛ ɲumandɔnna ye munna a tɛ kɛ ɲumandɔnna ye ni maa min mɔkɛ tɔgɔ ye aw bɛ ka balo ni maa minnu fa tɔgɔ ye aw bɛ ka to dun k'a sigi a ye kɛ ɲumandɔnna ye a filɛ ɲumandɔn kɛnɛ de kan n b'a fɔ ye saya bɛ Ala de bolo sini su in na ni a ye sa nin kan n'a min i bɔra min kalama hali n'i kelen bɛ burusi kɔnɔ naani dɔ la maa tɛ yen taa tiga san i ka maa damadɔ wele ko a ye n'an ka tiga ɲimi ni ninnu n ka ŋaniya ye bilahi a tɛ se ka pese mijani na a tɛ se ka pese a baraji tɛ se ka fɔ Ala ko ten de n'a ye n barika da la azidanna ko n b'aw jidi ko nka n'a kafiriyara ni Ala ka ɲangata ka jugu dɛ hɛrɛ sɔrɔla dɔrɔn ko an ka hɛrɛtigiw bɔ yen n'i dɛsɛra u tɔgɔ ma dɔrɔn ko siya don Alakira somɔgɔw tɔgɔ fɔli n'o ye siya ye o kumana ni maa o maa ma kɛ siya ye i tɛgɛ tɛ Ala tɛgɛ sɔrɔ Alakira somɔgɔ si tɔgɔ tɛ se ka fɔ maa si fɛ n'i y'a fɔ dɔrɔn ko siya don o kumana n'o ye tiɲɛ ye dɛ o bɛ k'a fɔ cogo min na mɔgɔ minnu bɛ kira somɔgɔw fɛ n'o ye tiɲɛ ye n'olu de ye siyaw ye olu yɛrɛ ka kuma na n'o ye tiɲɛ ye kumana ni min ma kɛ siya ye o ye kafiri de u ka kuma na anw ye an ka wajuli daminɛ ka kira somɔgɔw defan daminɛ ka mini an ka dɔgɔ fo ka se bi ma mais don kelen jumɛn a y'a mɛn an ka kuma na ko sahaba dɔ bɛ tan don kelen jumɛn a y'a mɛn ko an ko nin jalaki ye nin ye nin jo ye nin ye la an ko an bɛ kira somɔgɔw de fɛ wa an bɛ sa u kan dɛ wa n'olu tɛ soronnali tɛ yen lahara dɛ i bɛ se ka démissionner ka bɔ diinɛ de la n'o tɛ n'a fɔra ko i fa ko ka misiri jɔ wa i b'a fɔ ayi a bɛ f'i ye ko Fatumatu fa ko k'a jɔ o t'i fa kɔni o tuma na kabini ye mɔgɔw bɔra ɲɔgɔn na i kɔlɔsi hasidiya t'i foyi ɲɛ anw ye nin dama de fɔ min dara kira somɔgɔw kan a kɔfɛ a ma kɛ anw ɲɛna anw bolo t'a la an tɛ ɲininka a la nka fɔ Ala n'a ka kira k'a dɔn ko a ma bɛn an ma n'an kun bɛ yen an bɛ fara bɔnnaw kan o tuma na an dun kun tɛ yen o tuma na u k'a dɔn a ma bɛn anw ma u ka hɛrɛ ye an ta ye u ka tɔɔrɔ ye an ta ye kira n'a somɔgɔw Usayi Camu Ala k'a sara hɛrɛ la minnu kɛra a y'a to ka fɔ cɛw bɛ ɲɔgɔn dan de o sabiquna o de don ulaika al-muqarrabuna kɔni cɛw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kira somɔgɔ ninnu u m'a ka sira bila Hasanu m'a bila Huseni m'a bila Ali sara a kan olu tanuni tɛ foyi tiɲɛ u y'a kɛ dɛ anw ma dɔ Hayidara ma dɔ wɛrɛ fɔ nin kɔ ni maa min ko nin tɛ se ka fɔ o tɛ se ka jɔ Ala ɲɛkɔrɔ dɛ a kana sɔn nin ka tila aw la koyi a ye sa nin kan n'u kanu ye jahanɛmɛ tɛ yen nka an b'a u kanu de fɔ kɛnɛmamɔgɔ ye o tɛ fɔ aw ye u kanu de ye u mɔkɛ nana ni mun ye ko an k'o kɛ an ka sɔn o ma
u mɔkɛ ko an ka mun to yen an k'o to yen o de y'u kanu ye Allahu akbar ni wulibali nka kanu tɛ kɛ daden kan dɛ ayi a tɛ k'o kan kira bangeni ɲɛfɔlen Isa ye alayhi salam k'a a fɔ a ka mɔgɔw ye wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di Ahmad n ko a k'u ma de ko wa mubashiran ko n ka n'aw nisɔndiya Allahu akbar abani ni mɔgɔ nisɔndiyara wallahi i bɛ sanu ni i bɛ wari ni ni mɔgɔ nisɔndiyara i bɛ dɔ kɛ ni mɔgɔ nisɔndiyara i b'i pan nin bɛɛ ye nisɔndiya ye o tuma na kira somɔgɔw ka nisɔndiya fo an yɛrɛ k'a yira ko an b'a la ko mun bɛ yen bi mɔgɔw tɛmɛntɔ k'a dɔn ko Hasanu bangeni anniversaire ye nin ye u k'a fɔ Hasanu ye jeni ye Seydina Ali Fatimatul Batula o de den don Allahu akbar aydra Allahu akbar abani nin ti bɛn o ma wallahi u tɛ nin fɛ dɛ nka nin de bɛ kɛ dɛ olu ta don olu de y'a tɔɔrɔ ku san joli kira n'a somɔgɔw magaw kɛn bɛ k'u bila fi Shi'abil Jibal Allahu akbar aydra k'u ti bɔ sanni ti k'u fɛ feere ti k'u ma kira n'a somɔgɔw maa ti fɛn zan u fɛ maa ti fɛn feere u ma Allahu akbar dumuni bi dogo de dibi la su fɛ ka taa di kira n'a somɔgɔw ma kulu dingɛ kɔnɔ maga Allahu akbar tariku ɲininka k'u ye san joli kɛ o la siga Allahu akbar madogo minnu bɛ tigɛ ka jan bi ko jeni mɔkɛ kun b'a la olu si kun t'a la ma ku ɲɛna yɛrɛ jabbar jɛra saw amin ka tila tuguni n y'o de fɔ hali bi journaliste bɔra n y'o de f'u ye an ka silamɛya in tɛ fagali dɔn Allahu akbar siga t'o la an ka silamɛya in bɛ min dɔn ka bɛɛ bonya i taabolo kan kerecɛnw delila ka na alakira ka misiri kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam u ka wafudu dɔ kira y'u reçoit a ka misiri kɔnɔ siga t'a la aydra u ka seli heure sera kira ye yamaru d'u ma k'u k'u ka seli kɛ a ka misiri kɔnɔ masjidu nabawi abani kerecɛnw siga t'a la wallahi a ye histoire lajɛ ba kɔnɔ Allahu akbar a ye histoire lajɛ silamɛya nana de ko mɔgɔw ka bɛn tɔɔrɔ kana kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ Allahu akbar hali ni kafiri don o de la kuranɛ ko jaga dili la ko wal mu'allafatu qulubuhum Allahu akbar siga t'a la ani kafiri minnu bɛ sigi la kafiriw de don silamɛw tɛ mais u ka tɔɔrɔ tɛ se aw ma a yɛrɛ ka tɔɔrɔ tɛ se u ma a bɛ don ka bɔ ɲɔgɔn na kafiri muso bɛ na e ka so ka n'i musow ka bara masinga don ka bɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o kafiri modèle minnu bɛ a ka tɔɔrɔ tɛ se ɲɔgɔn ma ko u dɛsɛbaatɔw n'a ye jaga bɔ ka di silamɛw ma a ye dɔ di o kafiri dɛsɛlenw yɛrɛ ma siga t'o la aydra nin ye kuranɛ kumakan de ye siga t'a la pourquoi k'a yira ko silamɛya ye bɛn diinɛ ye kelenya diinɛ don a bɛ adamadenya bonya o bɛ kɛnɛ kan wallahi o don bamuru ma ta silamɛya fɛ ko maa ka kɛ silamɛ ye bamuru taara silamɛya fɛ ko bɛn kɛra an kan ko an t'i to yen o tuma na a y'aw yɛrɛ ɲini siga t'a la a kɛra ten aydra ala ko bi ne ala bɛ yamaru di aw silamɛw ma a ka kɛlɛ kɛ bi annahum zulimu siga t'a la abani bi annahum zulimu n bɛ diɲɛ d'a ma bi a ka kɛlɛ kɛ parce que a tɔɲɔna kɛra ten koyi a tɔɲɔna Allahu akbar kira gɛnna ka bɔ maka ka Bukari gɛn k'u ka du yɛrɛ feere siga Allahu akbar k'u ka du feere a faso Allahu akbar ka tila tuguni ka ahazabu wuli ka taa kira nɔfɛ fo madinɛ Allahu akbar a bolila ka taa madinɛ u ko a ye taa nɔfɛ madinɛ a ka taa fa Allahu akbar mana a kɛra di Allahu akbar yen de ala ye yamaru di sa ko komi a tɔɲɔna yamaru b'a bolo a y'a yɛrɛ ɲini Allahu akbar siga t'a la silamɛya kɛlɛ daminɛna tan aydra mawli o tuma na o kira min nana ni o bɛn ni kelenya ye o kira kelen ka diinɛ de tilatilalen filɛ
kafiru nalen bi u kan ni silamɛw bɔra kafiru bɔra k'u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Allahu Akbar. kafiri dɔ bɔra ka na ko a y'an bɔɲɔgɔnko bila ka na n'a ye cɛ ye Siga. baduru don Allahu Akbar. Aidara. silamɛw dusura ka girin ka bamuru sama k'u bɔ kira ko la a y'a jɔ Allahu Akbar. a ko aw ti bɔ fɔlɔ koyi ne kira somɔgɔw de bi bɔ Naam. i b'o kɔrɔ dɔn kafiriw kan'a fɔ sini ko kira y'a somɔgɔw protéger Naam. ka walidenw bila saya la k'a yɛrɛ taw bɔ a la Allahu Akbar. Abadi. jabbar Allahu Akbar. Allahu Akbar. kira ko ali bɛ yan ko ne bi yan ko bɔ Voilà. ali bɔra a ko hamza bɛ yen Naam. hamza ko ne bi yan ko e ka bɔ n bɛna kɛ Allahu Akbar. sabanan in a ko ubaidu bunu harisa bɛ yen Naam. ubaidu ko ne bi yan ko bɔ saya nana dekun nana kumana ne faso de bi bɔ fo Siga tala. Uludo. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Aidara. Allahu Akbar. o diinɛ kɛlen ka ɲɛ sɔrɔ ka sabati Wallahi. ko tigi t'o la ko ala don Siga. Allahu Akbar. tigi b'a la dɛrɛ Voilà. Siga foyi t'o la. tigiw b'a la Tiɲɛ. a tigiw b'a la dɛrɛ Allahu Akbar. Wallahi u b'a la. fitiri wale ye kafiri ye Tiɲɛ. Siga t'a la. hali sini maa o maa b'i yɛrɛ kalama bamakɔ yan n'a fɔra i ma ko ɲarɛ i n'a o tigi pilasi n'i d'a ma koyi Siga t'o la. O bɛ kɛ. marijɛ n'a a mɔdenw Allahu Akbar. ni nɛrɛ jara ko ni sumala jara nɛrɛ bɔla tɔgɔ t'i dɔn Siga t'o la. O b'a o bɔ. ye fitiri walew fɛ yen dɛrɛ Wallahi. Wallahi mawuli. an ka jamanatigi t'olu ye Olu don. Siga foyi t'o mɛ an b'u ka to dun wa la. Ayi. an bɛ si u ka so wa Ayi. nka hɔrɔnya b'a fɔ an ye ko an ka k'u bonya Siga t'a la. ala ye an sigiyɔrɔ bɛɛ olu kɔni sigiyɔrɔ fɔlɔ ma u k'an ka bonya Tiɲɛ. Siga t'o la. Aidara. o ye olu ye Wallahi. jango e ko i ka alijinɛ bi sɔrɔ cɛ min ka kuma na alijinɛ to ye dɛ i bɛ balo diɲɛ na y'a ka kuma de la ko mɔgɔw k'i muso to i bolo i yɛrɛ ka mɔgɔw muso to yen Tiɲɛ. Siga t'o la. Aidara. mɔgɔw k'i ka nafolo to i bolo i yɛrɛ ka mɔgɔw ta to yen Tiɲɛ. ko ni min dɛsɛra setigiw a y'o dɛmɛ cɛ min nana o d'a ma ko a ye balo hɛrɛ la diɲɛ na yan a ka sunɔgɔ yɔrɔ min ka d'a ye tɔɔrɔ t'a sɔrɔ Allahu Akbar. ni ɲinan kɛra o bɔnnaw kɔ o ye ta tiɲɛ ni halaki ye Siga t'o la. Wallahi mawuli. an bɛ sanni ka dɛ Siga t'a la. Allahu ne Akbar. bɛ kuma surunya ɲuman a ti bɔnɛ dɛ Tɛ bɔnɛ. O bɛ kɛnɛ kan o. o de la an b'o fɔ a ye kuma bɛɛ Wallahi. a ye hinɛ jango mɔgɔ dɛsɛlen la n'i y'a dɔn Allahu Akbar. i bɛ se ka min k'a ye a k'a ye Aidara. walahi ala ka dɛsɛbaatɔ dɔ dɛmɛni ala bɛ min k'i ye o la i bɛ salikaaba kɔnɔ san 100 kɔnɔ i t'a sɔrɔ Allahu Akbar. Siga t'a la. Aidara. a y'a janto nin na dɛ balawu bɛ ɲɔni ni nin de ye Wallahi y'a fɔ. ka hinɛ ala ka dɛsɛbaatɔw la Allahu Akbar. ka se t'u ye ka fɛn dɔ dabila n ye nin to ala kama Tiɲɛ. Allahu Akbar. Nin wulibali. a y'a janto ninnu na dɛ Inshallahu. kira mɔden dɔ bɛ yen Bala. fonisere kun don ala kun ye hɛrɛ k'a ye a tun b'a di kojugu Allahu Akbar. mɔgɔw b'a jalaki Tiɲɛ. k'a fɔ a ye ko hakɛ bɛ sɔnni na ko hakɛ bɛ sɔnni na o b'o fɔ a ye don dɔ la a n'a ka jama bɛɛ taama na u nana se dugu dɔ so kɛnɛ kan nɔgɔforoba dɔ bɛ yen u sɛgɛnnen u jiginna ni so ye ko an k'an lafiya yan dɔɔnin Allahu Akbar. u sigilen u bɛ lafiya kɔnɔna na u ye cɛ fiman dɔ ye baara kɛlen bɛ k'a sɛgɛn kosɛbɛ Tiɲɛ. buguri mugu kɛlen bɛ k'a ɲɛda fan bɛɛ fa Allahu Akbar.
fini ɲɛnɛma t'a kan na siga Allahu akbar u y'a ye wulu dɔ nana baarakɛden ye min kɛ dumuni min nana d'a ma a ye dɔ tigɛ ka bila wulu kɔrɔ Allahu akbar wulu y'o dun wulu hali bi wulu kelen bi k'i jɔ k'i ɲɛsin a ma a ye dɔ wɛrɛ tigɛ ka bila wulu kɔrɔ wulu y'o dun Allahu akbar a y'a tɔ di wulu ma wulu y'a bɛɛ dun Allahu akbar sirifikɛ dalen reposé tɔ ɲɛ b'a la siga o y'a wele ko naya a nana a ko nin ye ka wulu ye wa a ko ayi Allahu akbar a ko wulu t'anw ka nin lahalaya in bɛɛ la yan Allahu akbar wulu ti mara yan a ko mun ne ye dumuni d'a ma a ko n y'a ye wulu yɔrɔ tɛ yan ye n'i ye nin ye yan a tunu b'a tigi la a tununnen don a tɛ taa fan dɔn Allahu akbar a ko n'i y'a ye o la kɔngɔ de b'a la siga t'a la a ko mɛ nin dumuni min nana d'e ma o bɛna nin dɔwɛrɛ ye a ko nin y'ale ka tile dumuni de ye a ko mɛ i y'o di wulu ma i bɛna mun dun a ko foyi Allahu akbar abani a y'a ka mɔgɔw wele a ko ko ne ye fɔnisere ye ko nin bɛ ne ɲɛ siɲɛ 100,000 Allahu akbar ajra Allahu akbar a ko e bɛ mun baara la yan a ko nin nɔgɔforotigi in kɛn bɛ ka n da ka bila yan n bɛ baara k'a ka nɔgɔ la a b'i sara Allahu akbar a ko a tigi ye jeni ye a y'o fɔ Allahu akbar a ko a ka sotigi den dɔ ma a ko so ta i ka taa dugu kɔnɔ i ka taa karisa ɲininkali kɛ i n'a ka na Allahu akbar a ye so ta ka taa dugu kɔnɔ a taara yɔrɔ ɲininkali kɛ u ye cɛ jira a la cɛ yɛrɛ jatigɛlen don Allahu akbar a ko kana siran karisa de b'i wele o yɛlɛla a ka so kan u nana a ko nin ye e ka baarakɛla ye a ko ɔhɔ a ko jardin ye e ta ye a ko ɔhɔ Allahu akbar a ko ni maa min ko i ka jardin feere i bɛ joli ɲini siga a y'a da fɔ sirikɛ ko n y'o ɲɔgɔnna 2 d'i ma Allahu akbar abani n y'a di i ka baarakɛla ma Allahu akbar i b'a ka hɔrɔnya Allahu akbar a ye fɛn 2 de sɔrɔ hɔrɔnya cɛ ani nafolotigiya Allahu akbar mun kama dɔrɔn k'a ka dumuni ta ka di wulu ma k'a k'a dun mɛ ale b'a di wulu ma tuma min na foyi t'ale kɔnɔ bagan don kɔngɔ bɛ sɔrɔ nin na n'an ka dumuni d'a ma mɛ ja ala ko i bɛ ka hinɛ ne ka bagan na n'an ka dafɛn wɛrɛ bila o ka seko dɔ k'i ye siga t'a la abani Allahu akbar wallahi akira nin ye diɲɛ ta ye waladayna mazid Allahu akbar ajra ladayna mazid Allahu akbar ala ko min bɛ fara a kan o tɔ bɛ n bolo wala amin amin a ye hinɛ y'a fɔ n'a hinɛna ala yɛrɛ bɛ hinɛ siga t'a la a ye mɔgɔw to yen u ka kuma siga t'o la Allahu akbar mɔgɔw sɛgɛnnen don wallahi n'u ma kuma u bɛ sa wallahi abani a y'a to mɔgɔw ka kuma min ka di ala ye o kɔni bɛ kɛ o bɛ kɛ siga t'o la an y'o dalen sɔrɔ yan dɛ wulu bɛ kulon nka dɔgɔ bɛ jɔ a dɛ bɛ jɔ abani Allahu akbar wallahi nin ye wulibali ah bi jɔ القافلة تسير والكلاب أيوة الحمد لله Allahu akbar mana ni ŋɔni da ɲɛ ka ban a ye taa Allahu akbar ala k'a n'aw dɛmɛ amin amin kira bɔnnaw bonya kama a bɛ min fɛ ala k'a k'aw ye amin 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 ala sɔn kira bɔnnaw kanu kama a bɛ min fɛ ala k'a k'aw ye amin ala sɔn a bɛ siran min ɲɛ ala ka don a n'an cɛ amin amin ala sɔn nin bonya in kama an ka jamana in n'o ye mali ye ala k'a basigi amin amin ala sɔn ala k'a basigi amin ala sɔn mɔgɔ minnu ye hɛrɛ ɲini faso in ye a basigili kama yarabi ala k'a n'u dɛmɛ amin amin ala sɔn maa o maa ko i bɛ tɔɔrɔ se jamana in ma ala k'i yɛrɛ to a la amin ala sɔn ala k'o kɛ ala kira bonya kama amin u ko ko ka segin baya kan o kɔni ye segin k'a ye n'o tɛ an joli ni
an fa bɛɛ o ye pasa ni joli ni kolo bɛɛ ye baya de ye a fɔlɔ n ti fila fara Ala kan n ti fila fara Ala kan n ti suɲɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ Ala k'a minɛ an ka suw minnu y'an kɔn lahara Ala ka hinɛ bɛɛ la Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma Ala ka yafu ma an yɛrɛ ta Ala k'a kɛ ko ɲɛ an yɛrɛ ta Ala k'a kɛ ko ɲɛ Ala ka don ani juguw cɛ Ala k'an wasuw kan Ala ka kungo suw ma u ka ɲinɛ anw kɔ Ala ka kungo suw ma u ka ɲinɛ anw kɔ Ala kira bonya kama sɔli ala rasul salamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Badenw ni de tun ye Imamul Hasan ka bangini kɛnɛ ye ni Jamiyatu Ansardini b'a sigi san o san n'a kɔkɔrɔma dolen don an b'a fɛ tanti Alima Dagamayisa Sheikh Usman Madani Haidara ye laseli min kɛ a don su ni de tun ye o ye ni Ala n'a ka kira sɔnna a ma Abdulayi Jabate ni ka se Mohamed Lamine Thiam ma olu ye laseli minnu kɛ aw bɛna o sɔrɔ sigida wɛrɛw la an b'a fɔ a k'an bɛ sigida wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga